Ambalma Sherifla Jabarani Flewo Malikono ani Malikoka ame walin madon folike kanyashi au kilingilin bela jilima fo au sigiyorola ama fonga ko bisimila ko jabaran su Malikoro ni ko bamananga kibaru ya ulu kene ode daelentoy bibakuruba kuna funi ale fladi Mali franchero fanga wasablun CNT mau ube uka bara daele mike octobre kalula nuko ma session ordinaire du mois d'octobre au kene daele mbara usigira ufe kunu tene bamako la jeke suba ukonna na CCB ni akene tunshirale no mabachama fe munu mbora Mali jamana kuna afuka tase anga kokana jamana uluma o kofe mimbe talike tajikula ni sanga inkonna na Mali jamana kono alikele no geleayi mimbe talike essence la kerenkereni ala ale konitika yenye la kosebe bamako faba kono kadamne kunu kasifu bima nune bibakuruba kuna funi fly kuna funi weremna soroka fara munu ka ku kono kuma wala au yisoni au dangana amsenga fuli kura ya kanyeshi auma inafo anyokulu la somba kuri kuna funi ale konna na tugo ya mina franchero fanga wasablon CNT mau uye uka session ordinaire du mois d'octobre ni uye ube kene baminda ele octobre kalu kabeni o sigi chuku uye o bara unundu kunu tene octobre kalu kliworo samba flani muka ani duru bamako la jeke suba CCB ukonna na kasanga ni CNT manyema ere ni uye general de corps d'armée Maliki Jaw alika bunyo ukonnai kaula donia ka fuku kene ingoni atunshiriale no mabachama fe munu mbora Mali jamana kono fuka tasi pokana jamana uma kerenkereni yala anga Mali ministri nyemani o general de division Abdoulaye Maiga yali pumekeneka fuka tasi Niger o wasablo nyema mani o docteur Mamoudou Aruna Jingare ye kafara ale kan Burkina Faso o fana wasablo nyema danka ni o David Lompoe ale fana tumekene konna na kafara mabaweroka Sherifla Jabaran soto kala anga sorolu nyamada octobre kalo session ordinaire ni obe franchero fanga wasablon CNT mau uka bara daelon kufo ko bara o yereb na nyeshin kerenkereni yala samba fla ani mukani woro o musaka kudima ya sanga jamana soroko binankun o kasika yiri wa dungo do katafe ko kasangani umna sigiba munuge ni session konnana ko hakil na falin ani jateminali chama o de mnake saria kise ka mi metalike samba fla ani muka ani woro o musaka kula ne o loi de finance 2026 ka fara o kamfana bara o mana daele ko saria kise tanwero de beno munu kanga fara projet de loi de finance kan ko lu seke nyogon fe octobre session a kuba ere na fulko mais ere afo chukumi projet de loi chamambe mais amana sisi minga o na fulko sanwere julika nga nyini ka barake 2026 kono amno barade ke afoma la loi de finances pour l'exercice 2026 abara feseli abna kalo sabadeta à peu près 75 jours les biwolofla anit les duru alors ni ya ko laje ambi gelami ngono 600 anye papier min soro ka foko sanwre o de bina barake na foloko strafe Mali kono abi komona gandoni parce que anye mi bataku kono na ma fese folo ni conseil des ministres a yamaria di ka fo abseka na CNT la pour ka nga barake oye milliard ba saba ani milliard biworo ani milliard duru 3227 milliards awari abina nyini chugodi abina nyini douane de fait abina nyini trésor de fait abina nyini impôt de fait abina nyini domaine de fait oluka kasabu de bi faranyonga maintenant ni o maseka 3000 milliards insoro atobi nyini jamana kono na foma établissement financier minumbe no banque ni fond jurubi tata olu fe ka dafa yere kono gwandoni mais ni ala sona ma andalendo douane andalendo impôt la andalendo domaine na parce que anyaye ka fo domaine yere ka sira fe société minière minumbe nyine ubseka fenchama lase ama ayre lithium ko ye ubseka fenchama lase ama et ni ala sona ma na ya fanga faranyonga amseka budget amseka atteint pour l'exercice 2020 ninkene yanga mboyana kosebe barka daka maba welelo nchama ne tumbe odobe talike ayesi jamana no e Niger and Burkina e olu franchero fanga wasablo maula uyere kelen kap mata uya ira kafo
k'olu ka ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na k'o b'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw cɛsirilen don ani k'u kelen don ka wulikajɔw fana sabati yaasa gɛlɛya minnu bɛ nin jamana saba in kan fɛɛrɛ jɔnjɔnw bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min. Burkina Assemblée législative de transition au président Danga kun bɛ kɛnɛ kan. Niger conseil consultatif au président o kun bɛ kɛnɛ kan. Olu welela kun min na c'est parce que an ni olu bɛɛ lajɛlen de kɛra kelen. An ye confédération min sigi n'a bɛ fɔ o ma ko Alliance pour des États du Sahel espace confédéral kɔnɔna na f'an ka ninnu wele anw bɛ baara minnu kɛ fo olu fana ka bɔ an ka baara kɛcogo kalama walasa fɛn minnu bɛ yen n'an kan k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'olu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an bɛ jamana saba ninnu n'o bɛ AES kɔnɔna na AES ka se ka taa ɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamanajɔ ye an k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana saba ninnu an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ D3D min bɛ yen n'o ye an ka sécurité n'o ye défense ka se ka kɛ développement ka se ka kɛ diplomatie ka se ka yiriwa ninnu saba ni ninnu saba sera ka yiriwa an ka espace kɔnɔna na jamana si tɛ yen min bɛ se k'i kɔkɔ da an ka jamana saba la surtout an ka jamana saba an bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan an bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'anw ka session bɛna dayɛlɛ il faut que an k'olu wele anw bɛna baara min kɛ o ka ɲɛ f'ulu ɲɛna u fana ka o dɔn n'u fana bɛn'u ta dayɛlɛ u y'an wele an taara u ta kɛnɛ kan. N'anw ta sera an fana b'u wele u bɛ na ta kɛnɛ kan. Furancɛla fanga wasabulon ma ɲɛma a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka se ka na wele in jaabi ka bɔ Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma. Hali bi Furancɛla fanga wasabulon CNT maaw u ka nin baara dayɛlɛ in hukumu kɔnɔna na. Wasabulon ma ɲɛma a ka kɛnɛ dayɛlɛ kumaw kɔnɔna na a da sera an ka jamana yɛrɛ a lakanako lahalaya ma kosɛbɛ. Jatigɛ wale tigilamɔgɔ minnu bɛ ka an ka population jatigɛ yɔrɔw fɛ ka da bɛɛ tulo kan bɛɛ k'i hakili sigi an ka wolomasiri tabagaw bɛ baara la o bɛ baara la wa ni Ala sɔnna ma fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka population ka se ka lafiya o b'o bolo fɛ n'Ala sɔnna ma ninnu an bɛ ninnu gɛn ka bɔ an da la an ka jamana bɛ k'an ta ye espace bɛ k'an ta ye Niger ni Mali ni Burkina an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ se ka kɛ espace kelen ye. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko octobre kalo o session ordinaire min dayɛlɛlen nin ye Furancɛla fanga wasabulon CNT maaw fɛ ka bɛn ni san 2025 ye a baaraw na ɲɛnɛmaya u fɛ kalo 3 de kɔnɔna na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ kunu kana bila bila Bamako ni o ye faaba kɔnɔna ye ale ta ni ka segin bisi basalen no dɔɔni ko sababuya kɛ taji sɔrɔbaliya ye kunu tɛnɛ i tun bɛ se k'a ye k'a fɔ taji feere yɔrɔ n'o ye station ye olu kɔni tun minɛnen don k'a fa jamaw la bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɛ ka taji sɔrɔ ka k'i ka bolimafɛnw kɔnɔna na o siratigɛw de fɛ ka kɛɲɛ ni bi tarata sɔgɔmada ye Serifila Tele Jabarani a maa dɔw ye a kɛrɛnkɛrɛn ka jigin dugu kɔnɔna na ka se ka taa lahalaya lajɛ lahalaya min bɛ tali kɛ taji o sɔrɔli ko la Serifila Jabarani so tɔgɔ la baara in kɛra maa minnu fɛ o de ye Sadio Siribe a n'a ka jatala Baba Keita ye u y'an sama minnu na an ka jɛkulu seereya ɲɔgɔn fɛ. A bɛ tile damadama bɔ tajiko gɛlɛya bɛ Mali jamana kɔnɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ banbagatiw ka wulikajɔ ye minnu ni u b'a la ka camion citernes jeni olu de kɔlɔlɔ bɛ ka kɛ tajiko kan Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ Bamako faba kɔnɔ yan nɔ gɛlɛyaba de bɛ maaw kan a kelen bɛ sababu yɛrɛ station caman minɛlen bɛ ko dakɔnɔ ɲi o la waati o waati i bɛ taa baarayɔrɔ la walima i bɛ taa ci o ci la a bɛɛ gulonnen bɛ tajiko de la gɛlɛya ka bon kosɛbɛ bibi na an bɛ yɔrɔ min na y'aw ɲɛ b'a la cogo min na taji soba minnu bɛ yen i n'a fɔ ɲɛbala jala cogo min na tajiw bɛ feere yɔrɔ min na ni o ye station ye maa ka jan a ran kun ka jan kosɛbɛ bɛɛ ko fo n ka taji sɔrɔ o la gɛlɛya minnu b'o la o la gɛlɛya in a ka bon i n'a fɔ dɔɔnin tɛ. Bon essence sɔrɔ cogo essence min b'an bolo an ka stock kɔrɔ de don parce que nin stock tun b'an bolo depuis que crise ma juguya tan nɔ an tun ye minnu ta an bɛ k'a feere dɔɔnin dɔɔnin o ye tɔnin de tun b'an bolo tan nɔ donc presque mun b'an bolo yan nɔ a yɛrɛ tɛ tɛmɛ bi feere yɛrɛ kan. C'est en train de carburant yɛrɛ sɔrɔ bon an kun y'a kɛrɛnkɛrɛn pour que ka clients satisfaire dɔɔnin bon vraiment à partir d'aujourd'hui nin y'a bannen yɛrɛ essence yɛrɛ t'an bolo yan nɔ i y'a faamuya essence foyi t'an essence tɛ ka sɔrɔ dɛ an fɛ ça fait 3 semaines an bɛ essence ɲini an tɛ k'a sɔrɔ an y'a ɲini cogo bɛɛ la a tɛ ka sɔrɔ donc ni essence tɛ ka don sɔn station ka feere kɛ a ka di station tigi yɛrɛ o parce que i ka nafa de b'o la. Mɔgɔ si tɛ se ka carburant sɔrɔ k'i b'a a bil'i fɛ yen k'i ban k'a feere. Jɔrɔna ko tajiko la a b'a la ka maa caman sɛgɛn bi nka i n'a fɔ bi talata station damadama dayɛlɛnna ka sabu kɛ tɔɔni dɔ tun bɛ olu bolo yanni gɛlɛya in ka daminɛ nka o ɲɛmɔgɔw ka fɔ la ko dɔɔni min yɛrɛ fana b'olu bolo k'a bɛ se ka kɛ o bɛ ba yanni wulafɛla cɛ
o fana bɛna kɛ gɛlɛya caman ye ka a tɛ se ka hakilina kelen di fana k'a fɔ waati min na ni carburant ko bɛna ɲɛnabɔ ko a kɔni bɛ min fɔ k'a fɔ k'a bɛ welewelema kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka a minɛ ni hakili ye k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ min b'a to nin gɛlɛya in bɛ se ka bɔ yen cogo min na fɛɛrɛ ni dabali ka se ka tigɛ cogo min. ne tɛ se ka foyi fɔ population la parce que ni ne yɛrɛ ko n bɛ fɛn dɔ fɔ population ye n ma tiɲɛ fɔ i y'a faamuya parce que ko bɛɛ bɛ état ne sera ka carburant ladon sans problème état b'a sɔrɔ mais ni carburant n'a ma ladon population tɛ se k'a sɔrɔ dɛ an ka foyi an ka prix b'a nɔ la an b'o la ça le prix officiel essence là ça fait 775 an bɛ 770 la donc moins de 5 francs an bɛ 770 la donc an ma foyi fara an ka carburant kan mais essence yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a tɛ ka sɔrɔ nous kɔni bɛ fɛɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka se ka essence sɔrɔ ka population satisfait vraiment o de y'an ka souhait quoi. client dɔw olu nana ka na taji ɲini nka taji sɔrɔli a bɛ na fɔ waati dɔ la kumaw yɛrɛ bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan sabula bɛɛ ko fɔ ni taji dɔ ka taa so a dun tɛ bɛɛ lajɛlen fana bɔ o la maaw ka kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn kan kosɛbɛ nka laban na maaw donna maaw ni ɲɔgɔn cɛ. carburant in crise ni wagati in na bɛɛ b'a kalama a bɛ ka s'an ma parce que hali ka dan dɔrɔn client bɛ na sanni de kɛ u bɛ déplacer u bɛ na sanniw kɛ bon n'a fɔra ko carburant t'u kun kana sanni kɛ donc an bɛɛ sigilen bɛ tan ni wagati in na vraiment an bɛ dugawu de kɛ crise ko carburant ko in na a ka se ka nɔgɔya jamana kɔnɔ sinon ni wagati in na a ma nɔgɔ ne yɛrɛ depuis o don na ne yɛrɛ plein mun ta o yɛrɛ tɔ ma ca bon n nana n ko n b'a dafa bi station na mais n ye station 2 bɛɛ kɛ n y'a sɔrɔ ça va pas quoi. bon nin kɔni gɛlɛya bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma moyen de déplacement yɛrɛ dama o yɛrɛ dama ye koba ye yɔrɔ mɔgɔw bɛ taa dugu ni dugu kariw bɛ voyager bon transporteurs de bɛ an ka minɛnw ta ka na a mana kɛ cogo olu ka plein tɛ se ka don dugu kɔnɔ n'u sera dugu kɔnɔ f'u ka renfort kɛ essence la ka na bon n'olu si tɛ ka sɔrɔ vraiment a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi a ma nɔgɔn. bon n bɛ welewele kan min se jamanadenw ma bɛɛ k'a faamuya ni problème ye jamanako de ye donc mɔgɔw k'a lajɛ u ka ɲɔgɔn faamuya nin ko la k'u bolo da dusu kan bon an ka jɛ ka dugawu kɛ faamaw ye nin ko in u ka se ka solution sɔrɔ a la le plus vite possible pour que jamanadenw ka se ka lafiya futinɛ min bɛ jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka futinɛ in ban voilà ka dugawu kɛ faamaw ye halisa an m'u kɔ u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que jamana ka se ka taa ɲɛ u k'u jija an kɔni an m'u kɔ vraiment an b'o dugawu de kɛ. client dɔw bɛ yan nɔ u nana ka na taji ɲini nka taji sɔrɔli a bɛ ɲini ka kɛ dɔn kuma ye ka sabali kɛ. ni t'i yɛrɛ bonya b'a dɔn a to yen sa a to yen. an nakun bɛɛ ye sansi de ye. dabila. bilayi dabila. o bɛɛ n'a ta a jirala k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ tajiko la bi an bɛ se ka min fɔ bamakɔ kɔnɔ yan nɔ tajiko b'a la ka kɛ gɛlɛyaba de ye hadamadenw kan sabula ni taji tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ duguba kɔnɔ. On est dans l'essence là. Bon là c'est un peu compliqué mais on espère que ça va s'arranger. Bon essence tɛ ka sɔrɔ vraiment. Depuis hier je suis en train de chercher ça mais c'est compliqué. On espère que a kɔni bɛ ɲɛnabɔ. Pas lase mɔgɔ ma parce que baarakɛyɔrɔ tagaw bɛ ka gɛlɛya carburant et choses et aussi baarakɛyɔrɔ bon sans essence c'est difficile k'a ka fonctionner quoi. Bon, ça a été un peu compliqué parce que je devais me rendre au travail, mais à cause de l'essence, moi c'est gata. Mais bon, on compte sur la transition quand même parce qu'ils sont forts. Je sais que Oubé fait un quoi, donc avec Dianabo. Bon, il y a la demande comme la demande de la galère, on fait beaucoup, c'est parce qu'on met à soulever l'amda, dans son année, on fera vraiment essentiel le rabosso, on a soulevé la galère, quoi. Bon, 2 jours après, pour nous, kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ min b'a to don na nataw la carburant ko ale bɛ se ka ɲɔ ɲɛ cogo min na bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye ni ala sɔnna ma ko o fana waati tɛ na mɛn. hali bi an bɛ to tajiko kun kan kunnafoni di kɛnɛba dɔ sigira ka bɛn ni bi tarata wula tile yanfanw ye octobre kalo tile 7 san 2025 min labɛnna an ka jamana minisiri ɲɛma fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri dagayɔrɔ o kɔnɔna na ka se ka na lahalaya di tajiko yɛrɛ a kun kan fɛɛrɛ minnu bɛna bila sen kan yaasa nɔgɔya da ka se ka kɛ tajiko la mali jamana kɔnɔna na olu de tun ye kumakanw ye minnu tun bɛ ka walawala ni kunnafoni di kɛnɛ kan Sherifila Jabaranso tɔgɔ la an ka jɛ ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Merci. Ancha ka ɲininkali la
donc il n'a fallu monsieur Djité a fɔ cogoya min na vraiment fɛɛrɛw talen don kosɛbɛ pour que citerne minnu bɛ Mali kɔnɔna na u ma se u se yɔrɔw la parce que dɔw bɛ na Bamako dɔw bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ donc u ma se u se yɔrɔ la vraiment fɛɛrɛw tigɛlen don fɛɛrɛw minnu n y'a fɔ aw ye cogo min na an da tɛ se ka dɔn o bɛɛ la k'o ɲɛfɔ o bɛ minnu bɛ fɛngɛ sécurité ko assuré olu b'a ɲɛ dɔn olu de y'a fɛɛrɛw fɔ olu de b'a ɲɛ dɔn ka tɛmɛ anw kan donc a kun tɛ an k'an da dɔn o la k'o fɛsɛfɛsɛ mais n kɔni bɛ mun fɔ aw ye aw ka da la an k'u soutenir parce que n y'a fɔ cogo min na an bɛɛ ka ko de don donc an k'u soutenir et puis information bɛ se ka d'u ma mun bɛ se ka u dɛmɛ an ka taa o sira fɛ donc vraiment disposition talen don pour que u ka se u seyɔrɔ la citernenw ka se u seyɔrɔ la et puis station ninnu fana an y'a fɔ an bɛ fɛngɛ de kɛ a bɛ na lajɛ de kelen citernenw parce que o bɛ kɛ don o don de yɛrɛ don o don de don bɔli bɛ kɛ ka taa lajɛ structure damadamaninw bɛ yen an b'o la DGCC b'o la structure wɛrɛw b'a la pour que ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn est-ce que carburant bɛ yan a bɛ yan a tɛ yan ou bien u bannen don k'a fɛɛrɛ wa ou bien u bɛ k'a fɛɛrɛ a prix mun tɛ prix officiel ye donc o bɛɛ de bɛ sɛgɛsɛgɛ voilà donc vraiment o de y'an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka se ka basigi o sabati jamana kɔnɔna na. Ayiwa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Mali baarakɛlaw ka lapasali jɛkuluba ni o de UNTM ye sifinaka kuluba min bɛ a kɔnɔna na ka sanga ni olu ka fasoden ɲumanya walew ye u ye drapeau yɛlɛnkɛnɛba dɔ o kɔni sigi ka bɛn ni kunun tɛnɛn ye octobre kalo tile 6 san 2025 UNTM yɛrɛ a jabala o kɔnɔna na ko ni fasoden ɲumanya wale min ni a bilalen filɛ ni ye sen kan ni sifinaka ninnu fɛ o ko o bɛna kɛ laada ye kalo tɛnɛn fɔlɔ o kɔni kɛra kumakan ye min lasera UNTM yɛrɛ a ma ɲɛmaaba fɛ ni o ye Yakuba Katile k'aw ladɔnniya k'a fɔ hali bi ko Mali baarakɛlaw ka lapasali jɛkuluba ye ni o ye UNTM ye a ɲɛmaayaso ye foli kɛ ka ɲɛsin sifinaka ninnu ma ka sanga ni u ka nin faso jɔ wale ɲumanba in ye Sirifila Jabaranso tɔgɔ la yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ hali bi u ka hakilina in yɛrɛ a laɲini na an ka jɛ ka Yakuba Katile ni ale UNTM ma ɲɛmaaba ye a ka laseliw kɔni ɲɛmada Sadio Sidibe ani Samba Traoré olu ka kuma galamani na. N bɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sira kɛ sɔli kɛ bɔ kɛ se ka se a sɔgɔma in na kɛ se ka na drapeau yɛlɛ nin na dɔw bɛ se ka sira sɔrɔ sabu san in nana yɔrɔ dɔw la ye sira tigɛ dɔɔni u ye retard ta mais fɛn fɛn sen sera ka a yɛrɛ se yan nɔ kɛ n'a bɛn an ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛ foli kɛ fana an kɛ comité national des jeunes travailleurs n'o ye an kɛ denmisɛnw ye UNTM kɛ baarakɛla denmisɛnw n'o tɔn sigilen don a ɲɛmɔgɔya bɛ Mamadu Baba bolo bi u y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko u ka taa kalan kɛ kalan min n'a bɛ bɔ an ka jamana yɛrɛ a kɛ tabiyaw ka bonya faamuyali ni dɔnni min b'a la ka se kɛ fɛn dɔ ɲɛdɔn o la o de kalan in kɔnɔna na u nana ka na ye k'a fɔ u ye tile dama min kɛ sɔgɔma joona fɛ n'u wulila n'u y'u kɛ u ye fɛngɛ kɛ u ye drapeau yɛlɛ u bɛ tila tugu kɛ sport fɛngɛ kɛ bon nana caman na ye drapeau yɛlɛ ni kɔrɔ min b'a la fanga min b'a la u kɛ kan ka don ba la sabu yɔrɔ caman bɛ yen nɔ bi denmisɛn caman min minnu dɔw n'u t'a cogoya dɔn bon u ti a don ba la u t'a minɛ ne karama ye mais olu ye waati min kɛ a kɛr'u ma kalan ye min a y'u hakili dayɛlɛ u ye faamuyali kɛ an ka jamana yɛrɛ kow cogoya la depuis o la u nana u y'a ɲini k'a fɔ an ka réunion na bureau exécutif la n'a nana sɔrɔ sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ se ka na drapeau yɛlɛ nin kɛ yamaruya dir'u ma u ka na sɔgɔma o sɔgɔma ka na drapeau yɛlɛ wula fɛ u b'a jigin mais an ye laɲini kɛ k'a fɔ min ye bureau exécutif mɔgɔw ye k'a fɔ ntɛnɛn fɔlɔ komi a sariya talen don an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ni ka se ka drapeau yɛlɛ in kɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan drapeau yɛlɛ kɔnɔna na an ka hymne a bɛ da o hymne bɛ da caman bɛ yen nɔ hali bi i b'a sɔrɔ u t'a ɲɛdɔn u t'a maîtriser mais n'u y'a ye i b'a kɛ 1, 2, 3 i b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn
a bɛ to i hakili la jamana kɔnɔ jamana kɔ kan i b'a dɔn k'a fɔ nafa min bɛ i la a bɛ mun de fɔ la an ka dusu ta a ko kɔnɔna na a kɛ laɲini a kɛ foli an ka dusu ta k'a se a cogoya la o ye bɛɛ lajɛlen kɛ faamuyali ye k'a fɔ a bɛ dɔ de fara an kan a tɛ fɛn bɔ an na donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu sera sɔgɔma in na sɔgɔma nata kɛra cogo min na k'a kɛ kalo kalo ntɛnɛn fɔlɔ n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a kɛra ne yɛrɛ bɛ yan ne tɛ yan en tout cas bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ne ka sɔrɔ ka drapeau yɛlɛ an ka imu k'a da ka jamana kanu don mɔgɔw la hali sisan bonya kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na ani dɛmɛ kɔnɔna na aw ni ce aw ni baraji. Cakeyɔrɔ société Hawanjai et fils bakuruba fɔli la Soha Daf a maaw ye u ka tɔnbɔla tɛ sanga ani manca o kɔni ladiyali kɛnɛba o sigi min senfɛ minnu garisɛgɛ ye fara ci ni tɔnbɔla in na olu kɔni ye moto fo ka taa se dugukolo titre foncier ma olu kɔni sɔrɔ baara in kɛra u fɛ ka bɛn ni alamisadon octobre kalo tile 2 tɛmɛnen sanba 2025 u jabala kɔnɔna na ACI 2000 la Bamakɔ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Hawa Jabate ani Ibrahim Kulubali ka sɔrɔ londu. Société Hawanjai et fils no Soha Daf ale lajɛrɛ belebele ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o y'u ka tɔnbɔla belebele mun ɲɛnamaya ni maa dɔw ye garisɛgɛ fara ci hakaja n'o de ye dɔ garisɛgɛ donna du terrain na fo ka taa se motow ma. Société Hawanjai et fils olu bɛ nin wale caman kɛ ba Maliba in kɔnɔna na walasa ka maaw lanisɔndiya n'o de ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ jamana ko la cogo min na maa si kana kɛ den kɛrɛfɛma ye ka bɛɛ don da la. Basa olu ka laɲini dɔ fana ye mun ye n'o de jamana ka ɲɛtaga bɛ se ka yiriwa cogo min na ni ka se k'u nin don jamana ka kow la. Hakaja maa minnu yɛrɛ garisɛgɛ fara ci olu y'a jira k'a fɔ k'olu nimisi wasalenba don basa k'u sigilen kun tɛ ni nin ye k'a dɔn k'a fɔ u bɛ nin ko caman bɛ kɛ ba Maliba in kɔnɔna na o t'a ta ni saba ye nka société Hawanjai et fils n'o ye Soha Daf ye k'olu ye maa sabatilenba ye wa danaya maa don ko basa maa minnu bɛ nin tɔnbɔla belebele in kɛ fo ka taa se ka du terrain di dɔw ma ani ka moto de di u ma k'o ye taritare ye wa u ni foli ka kan ani ka duwawu k'u ye k'u bɛ baara mun na Ala k'a jija hali bi k'a yiriwa ka dɔ fara u ka sɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan. Te sanga tirage kɔni kɛlɛ ne gɛnna du terrain na n gɛnna du terrain na n welela k'a fɔ ɲɛnɛ ma dara nisɔndiya bonya kojugu n fɛ walayi u ye n wele k'an to fo ɲamana ko ne tɛ tirage ko kalama n ko tiɲɛna n bɛ tirage ko kalama n ko n yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan mais 15 heures yɔrɔ ninnu sera n nana wele ci dɔ tun bɛ n bolo ɲamana n taara n welela k'an to yen ko ne le ye korotomu daɲogo ye n ko awɔ n ko ne le ye korotomu daɲogo ye ko ne to olu ka tirage ko kalama wa n ko tiɲɛna n ko n bɛ tirage ko kalama n ko n yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan mais ci dɔ nana cun kan n wulila ka taga o cira fo ɲamana ko ne tɛ dugukolo fɛ n ko n bɛ dugukolo fɛ ko bɔn k'i gɛnna dugukolo la n wulila nisɔndiyara n panna n y'a fɔ mɔgɔw ye u ma dara o ye n cɛ wele n cɛ yɛrɛ ko tiɲɛna ko n gɛnna du terrain na ko ne ka mɔgɔ dun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ se ka boli ka yɛlɛ n ko ne cɛ bɛ yen ne denkɛ bɛ yen ne denkɛ yɛrɛ bolila ka yɛlɛ ka taa présentation kɛ. to kɔni an yɛrɛ bɛ moto ta yɔrɔ la yan nɔ bon Ala barika la k'a fɔ ɲagami bɛ ko in na ɲagami kisɛ kelen t'a la diɲɛ ko o ko n'i ko k'i bɛ hɔrɔnya ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ hɔrɔnya de bɛ ko daminɛ ko hɔrɔnya de b'a laban n'o tɛ n'a y'aw diya a bɛ se ka kɛ cogoya dɔ la pour que a ka marché ka se ka taa ɲɛfɛ mais o mɔgɔ de fana tɛ aw ye bon a kɔni an a gagné ka motow d'an ma bon motow jɔlen filɛ nin ye problème foyi t'a la ni Ala kɔni sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ hali bi marché hali bi Ala ka taa ɲɛfɛ bi mɔgɔw ka fɛn tɛ nin san kosɛbɛ kosɛbɛ tɛ san hali bi mɔgɔw ka san. Société Soha Daf kelen ka kuma ta a y'an ladɔnniya k'a fɔ k'ale nimisi wasalenba don k'a dɔn k'a fɔ maa minnu garisɛgɛ fara cini na k'olu ka nisɔndiya ye société yɛrɛ ka laɲini dɔ ye jamana kɔnɔna na ani fana k'u ka laɲini dɔ ye fana bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa ba Maliba in bɛ se ka yiriwa cogo min na. Tirage nin kɛra bɛɛ kɔntanna donc alhamdulillah bi remise nana kɛ an fɛ yan nɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bɛɛ nisɔndiyara donc Soha Daf hakilina caman de bɛ Soha Daf la bon an bɛ se ka min fɔ tombola in na tombola in daminɛna ka waati caman kɛ mais a ye reporté ko kelen fo fila kɛ mais a ma kɛ dɔwɛrɛ kama halisa
k'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw na an bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen de ka participer souvent i bɛ taa sɔrɔ aw bɛ laɲini dɔ kɛ ka bɛn waati dɔ ma n'a kɛra o waati kɔnɔ a bɛ bɛn dɔw ka degun ma donc an ye waati laban min choisi n'o kun ye date min tɛmɛna donc an y'a ye k'a fɔ ko n'a kɛra o waati la a tɛ fɔ mɔgɔ si ko an yɛrɛ ka lakɔlɔsiliw la an y'a ye k'a fɔ ko jama min bɔra vraiment a y'an sewa a y'an nimisi wasa. Ni man kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko société SONDAF nana ka se ka ba Maliba in dɛmɛ cogo min na yiriwa la ani k'a ɲini maaw fɛ u ka nin te barikama san ko ka dɔn k'a fɔ te in nafaba b'a la wa a ka ɲi kɛnɛya fana ma n'o de te sanga ani te manja ye fo ka taa se u ka produit caman ma ani kun kɛra nimisi wasaba ye ni man bɛɛ lajɛlen bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu gazɛgɛ faraci ka se ka u ka moto d'u ma ani maa min gagnera du terrain la. Ni ne fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Amadu Kamara fɛ. Madagascar jamana ɲɛma Andry Rajoelina ka bɛn tɛnɛn octobre kalo san 2025 a ye ministri ɲɛma kura sigi n'ale ye finitigilaka ye Rufin Fortunat Zanfizabo. Nin waleya in taara jamana ɲɛma fɛ yaasa ka se ka cɛbɛn ani kanbɛn k'o sɔrɔ degun ni gwɛlɛya ni muɲukumanyaka min bɛ Madagascar kɔnɔ nin tile in na n'a bɛ waati damadɔ bɔ bi sifinnakaw dɔw kɛlen bɛ ka murutili boloda Madagascar fan bɛɛ lajɛlen na. Rajoelina ka ɲɛfɔliw senfɛ a ko ale ka danaya tali ka da nin maa kofɔlen in kan ni finitigilaka don ko a kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa cɛbɛn basigi o ye se ka sabati cogo min na jamana kɔnɔ. Ministri ɲɛma ale bilala ministri ɲɛma kɔrɔ min nɔ na n'o ye Christian ye n'ale ka gouvernement cira septembre kalo tile 29 san 2025 ka bɛn ni Madagascar kalayali ye sifinnaka ninnu fɛ. Jamana ɲɛma ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko ministri ɲɛma kɔrɔ Zanfizabo ko a n'a ka se ko n'a ka dɔnko yira kalo 6 kɔnɔ jaabi minnu mana sɔrɔ o n'a to ni danaya na kuraya kan walima n'a na nɔna bila. Jamana ɲɛma a hakili dalen b'a la k'a fɔ ko nin ministri ɲɛma kura in a na fura jɔnjɔn sɔrɔ ni sifinnaka ninnu ka muɲukumanyaka kɛwalew la n'an b'a wele ko Génération Z. Waleya cɛjugu minnu bɛ Madagascar kɔnɔ diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba ka fɔ la a kɛra sabu ye ka maa 22 bɔɲɔgɔnko k'olu bɔnɛ o nin na Madagascar kɔnɔ. Khaled Elf Enani n'ale ye ministri kɔrɔ ye min ka baara ɲɛsinen bɛ Egypte jamana fɛnkɔrɔw matarafaliko ɲuman ma. Ale sugantira tɛnɛndon octobre kalo san 2025 ka kɛ diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba ka bolofara min ɲɛsinen bɛ kalanko ma n'an b'a wele ko UNESCO. O ka lajɛrɛba in senfɛ o ye danaya da ni maa kofɔlen kan a bɛna maa min nɔna bila o ye Wodrey Azoulay k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mexique ka cɛbɔ n'o ye Gabriela Ramos ye ale kɛlen kɔ k'i fosi ka bɔ ni jɛrɛjɛkulu ɲɛmaya ɲini na cɛbɔ tɔ tora kongɛlɛ kelen n'o ye Firmin Edouard Moutago ye n'ale tun ye nin jɛrɛjɛkuluba UNESCO maa ɲɛma dangankɔrɔ ye. Jamana 58 jamana 55 olu bɛɛ lajɛlen ye danaya da Khaled El Enani kan yaasa a ye se ka kɛ UNESCO maa ɲɛma ye. Kalafili kɔfɛ jɛrɛjɛkulu in a ka kow bɛɛ lajɛlen bi tigɛ wɔrɔ min na n'o ye conférence générale de l'UNESCO n'o o bɛna sigi Uzbekistan jamana kɔnɔ octobre kalo tile 30 ka taa bila novembre kalo tile 13 san 2025 olu bɛna a ka nin sebaya sɛmɛntiya ka bɛn ni u ka baaraw n'u ka laɲini kɛcogo ye. Misali la a jirala k'a fɔ ni jɛrɛjɛkuluba ɲɛmɔgɔyaso ma deli ka jaabi minnu sɔrɔla u ka kalataw hokumu kɔnɔ ko o jaabiw bɔ a ma min bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen n'o ye Khaled El Enani a na kɛ maa fɔlɔ ye ka bɔ Arabu jamana kɔnɔ min bɛna kɛ ni jɛrɛjɛkuluba maa ɲɛma ye. Farafinden filanan ka ni jɔyɔrɔ in sɔrɔ Senegal ka di Amadou Matar Mbu kɔfɛ n'ale tun kɛra ni maa ɲɛma ye san 1974 ka taa bila san 1987 la. A ka qualification senfɛ ni jɛrɛjɛkulu maa ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ a ye layidu ta k'a fɔ a na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ don nataw la ka se ka ɲɛda kuradi ni jɛrɛjɛkuluba ma mun bɛɛ lajɛlen bi don jɛrɛjɛkulu in a ka laɲini sabatili ma.
Marokukaw finino ma ba yirika caman faralen bɛ ɲɔgɔn kan araba faba kɔnɔ yasa ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin bande Gaza Palestine kɔnɔ minnu b'a jira k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ talen bɛ ka ɲɛsin Palestine ka denw ma nin wagati in na ka sabu kɛ bingani kɛwale jugu mun talen bɛ Israel jamana fɛ ka ɲɛsin Palestine ka denw ma ni maa ninnu na sorunali donna b'u la maa nanamɔkɔ sumalenw jɛrɛjɛkulu ni bɛɛ lajɛlen farara ɲɔgɔn kan ka taama ni Palestine jɔnjɔn ye k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko u ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin Palestine ka denw ma ani ka laɲini kɛ yasa u ka hakɛw n'u ka jo sariyaw o bɛɛ lajɛlen se ka dafa cogo min na taamadenw ka taama in sen fɛ u ka laɲini la kunbabaw kɛra o waliya ninnu n'o kɔrɔfɔw saradali ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin u ka wasabulon maaw ma bawo taamadenw taara bisimila mina wasabulon da la ka wele bila diɲɛmaa ma yasa jo sariya matrafabaw ani bunahadamadenya lakanali kɔkɔrɔdonbaw diɲɛ seleke naani bunaku kan bɛɛ lajɛlen ka ni hakilina in faamu ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Palestine ka denw ma cogo min na k'aw ladɔnnɛ k'a fɔ ko taamaden ninnu ni a fanba ye Maroku soronnadonnibaw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw ye laɲini kelen pɛ de tun b'u bolo o de ye ka Palestine ka denw ka hakɛw n'u ka jo sariyaw olu ɲini ka d'u ma sariya bunakun kan nin taama in b'a jira k'a fɔ ko Maroku jamana kɛrɛnkɛrɛn Maroku masakɛ ani Maroku ka den bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen ye an bɛ don min na ko bi o de ye k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Palestine ani Palestine ka den bɛɛ lajɛlen ma. Malawi jamana ɲɛma Peter Mutharika a bɛ ka hakilina ba kɔkɔrɔma don ka bɛn ni a ka danaya dali a kan kura ye ka kɛ Malawi jamana ɲɛma ye kumana min a kɛlen ka sebaya sɔrɔ jamana ɲɛma kalataw la a ye danaya da maa caman kan yasa ka se k'a ka fanga lili don ka bɛn ni a ka hakilinabaw sabatili min bɛɛ lajɛlen bi don Malawi jamana ka ɲɛta hukumu kɔnɔ o waleya senfɛ danaya dara maa minnu kan n'o dɔ ye Enoch Shihana n'ale tara ka kɛ jamana ɲɛma dangan filanan ye fanga ni jɛkulu tɔgɔ la n'o ye Alliance pour la démocratie min bɛ bɛjɛ fanga sinsinni ko fɔ Malawi jamana kɔnɔ k'aw ladɔnnɛ k'a fɔ ko Shihana a ye jɔyɔrɔbaw ta nin parti ka ɲɛta sabatili la ka ɲɛsin jamana ɲɛma ka sugantili ma jamana kɔnɔdenw fɛ jamana kalata senfɛ yɛlɛma min donnen filɛ nin ye gouvernement na a bɛna to don nataw la jamana ɲɛma Mutharika a ka se k'a ka ni manda kura baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ hakilisigi ani lafiya kɔnɔna na ka bɛn ni sɔrɔ yiriwali ɲɛtaga kuntagalajan o fɛrɛw tigɛli ka ɲɛsin jamana ani jamana kɔnɔdenw ma an b'a ladɔnnɛ k'a fɔ ko nin gouvernement kura min sigilen filɛ nin ye maabaw caman b'a kɔnɔ minnu kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔbaw ta n'o dɔ bɛ tali kɛ George Chaponda n'ale ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Malawi ani diɲɛ fan wɛrɛ kunkanko kibɛrɛw olu ɲɛbɔli ma Joseph Magangwa n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ hakili jagabow ani ɲɛtaga kuntagalajan sabatili ma Malawi jamana kɔnɔ ka fara Alfred Gangantan kan n'o ye ministre d'État ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ jɔyɔrɔkow fɛsɛfɛsɛli ma Malawi jamana kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko nin gouvernement kura in baara min kalifalen b'a ma don nataw la maa bɛ se k'i hakili latigɛ k'a fɔ k'a kow bɛɛ lajɛlen n'a latigɛ ka bɛn ni laɲiniw sabatili ye. Ine fana be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o ta k'u da aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo ko kura kɔ kulomajɔ aw n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw don an garizigɛ la aw ni ne an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.